dona juin kalo klefla ambalma o bisimila amalak chuka don kibaru keneka bi kibara mun mamulo kada kuloka o de kalandew ulu koni ka sa nyogondaw ulu koni watu koni prepare latkela kibara mun serama ulu koni ayire ka fo ministre sombe noni aleka baranya shilendo kalandew ulu koni ka kalanko nyene bolma ulu koni labon koni sabati ni ka wakati jonjon koni fo kalandew ulu koni ka nyogondaw na samba fla aleni mugani kilen konnala kawla dona ka fo santé bete mogo ulu koni ka nyogondaw koni ka ke jouer kalo kletan fla kata bla jouer kalo kletan worola samba fla an himugani kilen konnala wa ulu ka pratique o kan ka ke jouer kalo kletan kononton kata bla ut kalo kle wolon la mun koni fene kapukela we ulu koni ka nyogondaw ulu koni be damne tenendo jouer kalo kle mugan woro kata bla akle mugan konontona ulu fene ka pratique ulu be damne ut kalo kle fla bete kala ulu ka nyogondaw o be damne tenendo ut kalo kle kononton kata bla ut kalo kle tan flala ulu fene ka pratique ulu kon fene be damne ut kalo kle tan woro defu kala ulu fene ka EPC ni o e farkulo nyanaje o kon be damne jouer kalo kle muwa wa ulu yere ka épreuve écriture o be damne ut kalo kle tan woro kata bla ut kalo kle tan shegina mun fene bakela we ulu ka épreuve anticipée bac technique aleni bac professionnel ulubo o damne ut kalo kle tan kononton kata bla ut kalo kle mugana bakela bela jelen koni ka épreuve écrite o koni be ke ut kalo kle mugani saba kata bla kle mugani worola bac professionnel uluka pratique ulu fene bina damne ut kalo kle bisaba IFM ulu fene ka EPC ulu bena ke ut kalo kle kononton kata bla akle tan durula ulu ka épreuve orale aleni pratique ulu bena damne ut kalo kle tan woro kata bla ut kalo kle mugana épreuve écrite ulu ko o bena damne tenendo ut kalo kle mugan saba kata bla jumadona ut kalo kle mugan wolonvla bete agro pastoral mugo ulu yara kon fene ka nyogon damne tenendo septembre kalo kle woro kata bla septembre kalo kle tana kawla dona ka fo o mali fantan nanin befe ni nyogon daw ulu wakati uye kibara were mambulo kata kuluka ore mali chake rombe ni ale koni ka bara benendo nyana mini fen ulu koni kelelima o barada mogo ulu koni utege da nyana mini fen ton duru koni ka kerenkere ni ala cannabis kibara mun sirama ulu koni ya yire ka fo ni do franchina sibirido ka duguje karidona ni chake yoro ni o koni OCS lutte contre les stupéfiants ule utege da cannabis siri bafla ale ni kemeshegi ni worokan ale ni nyana mini fen were fene be no ni o e kuraye ni o togo ye steki ko nunu koni mbemne la dada chele o commune konnala ani bamako che o koni be kilometre bioro nyogona bo o se sinyema ni o ye adaman tunkaray ale koni ya yere ka fo ko steki mu koni fene do ne flene alani ko o koni nyana mini fen kuray mu koni dona mali kono atete me sanfla sansaba nyogona ka ko wa fene ko nyana mini fen yuru la nunu ko o koni ye utabolo koni fale ko abe wakati nimbo ko ni wati laban nun konna ko ugon bake ube doni nyana mini fen kon ye mali kono ko ga ko ube umarale kon to bamako laminu nila wala sa ube se ka doni uye dogo ni chugamna bamako konna la ko ni nyana mini fen mun kon yi minalen flene ko nunu kon yi songo beta sefa wari million kemenani ani bidrula ko la dona ka fo ko ni wakati laban na ko nyana mini fen ulu kon ka doni ube ka jaya ko sebe mali jamana kono kibara wara mambulo kada kuloka ode yang foila ayere la ka foko bingal kala ulu koni ka moto chien o koni warale no yeno ni wati labanna kibara mun serama ulu koni ayere ka fo tenendo su fe ka duguje trata duna juin kalo kle folo yang foila dugu kono bingal kala do koni moto nani koni chien no ni ayere la ka foko ni moto nani nun konna sanili sabab mbala ale ni moto jakarta kili ayere la ka foko ni wati laban nun konna ko ni chien li wale nun konni be ka buya ko sebe yang foila koni konna la ko kerenkeren ya la moto mun kon be ga chien ko sebe ko o ye moto sanelu ye o koni fene kera sababu ye ni ma wero kon be ga fen chaman koni miri do koni ya yere ka fo ko ni moto zone nu ni atika se ga do ma kili mun kon do ko jatiga wale taba wuredu ko wa fene ko utika ni moto nun koni chien fusla ko wala sa juga mna ka u ga kele koni labe ko sebe ka kala ka wuli kana dugude un kama ka wala do na ka fo ko abe wakati jambo yam fo ila ka ulu koni ye ajire ka fo ko jatiga wale taba ulu koni be ulu ka kungu baro koni kona yeno don so koni ulu folo de ni jati minen nunke ni ga soro ka da fama koni ngluka ko ga o benata ko wala koni tekata mali findiku koni fe wala sa chuga mna ka fusiri ni ko dana juna kuna foni kunchela kibara wera mambulo kada kuluka ode bafulabe ko ekol karamo do koni ka bugu jinna yeno
kibara mun sera ma ulu ya yire ka fo ko tenendo mekalo kile bisaba ni kelen ko ta koni willa ekol karamoko do koni ka bula seko dunga wakati la ni ayira la ka fo ko ekol karamoko ulu yere koni be kalana wakati mina nga kawla donya ka fo ko ni bugu jeni nun kon te ko kuraye ni nduguina kere ne la ekol karamo ulu yere kon ka bugu ko ni kon kuye ekol karamo ulu ka bugu duruna ne jenne ko alaban kon kera afrikalo klem wan saba ko kabini adam ne folo nuna sege lu kon be sina ayoro fama fe ko ga ulu kon ndeseleno ka anobo akula ko ga laban kon kelen flene ko baflabe ale kon meri willa ni ka procureur segere wala sa coga mina u be se ka dankari kɛ nin ko in na an balimaw ni ne kun ye aw ka bidon kibaru ye ka da aw tulo kan ani ce aw ka kulomajɔ la aw kan bɛn a ɲɔgɔnna wɛrɛ